Ok, aw bisimila Mali kunnafoni TV kan na aw balimuso na aw denmuso n'ale animatrice dinɛ donc ni y'a daminɛ ni ko kura k'a fɔ ɲinabali sɛgɛnbali ko anw de don toujours an ma ɲina a kun kɛra fama yɔrɔ dɛ ne ka fɔ donc ni anw nalen ko kura tugun donc an y'a décidé bi ka na plage de la ka na an ka kumaw ta k'a fɔ an mɔgɔw ye minnu b'a dɔn donc bi thème ye mun kan bogotigini minnu bannen don furu ma sisan k'u ta kɛ tigitɔw ka janjanja ni finankɔnɔdon ye ani iPhone tɛ cɛ min kun olu t'o o fɛ donc olu tɛ cɛ fantan fɛ donc an ka bi babu bolen do kan a ye n su n balimamuso dɔ bɛ yan donc n'ale bɛna gosi ɲɔgɔn kan sisan. Bon, tout d'abord ne bolo ese fini do référence ya fini tɛ mɔgɔ tiɲɛ o a bɛ diya i yɛrɛ de ye jari bɛ tiɲɛ wa fini ni k'a fɔ ko n bɛ tugu cɛw kɔ parce que wari o tɛ kelen o tout d'abord mɔgɔ bɛ ne fɔlɔ naissance la i bɛ wuli ni fini min ye dɔw bɛ olu bɛ burumusi de don bɛ dɔw fana bɛ yen nɔ olu bɛ kulɛtini don olu fɛ yen fosi t'a la bɛɛ n'i ka tabiya do bɛɛ n'i ka laada do mais pour moi k'a fɔ ko fini de bɛ cɛ attirer ka na muso fɛ yen o y'a sɔrɔ ko de bɛ cɛ kɔnɔ ka ɲɛsin muso ma o ye ne kɔni ka hakilinata ye sinon k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ tugu cɛ nɔfɛ de parce que ko wari de b'a bolo e b'a fɛ pour moi ne bolo o tɛ raisonnement ye ou bien. mais dɔw dun fana b'a fɔ ko muso bogotigini bɛ finankɔnɔ don ko donc ko de ɲɛ yɛlɛnnen don ka tɛmɛ mun bɛ burumusi don kuma ye tiɲɛ. O tɛ tiɲɛ yɛrɛ ça dépend bɛɛ n'i ka fini don cogo do bɛɛ n'i ka habillement cogoya de do pour moi fini don ne bɛ k'o de f'i ye sa fini don ça dépend a bɛ famille yɛrɛ la ayi o tɛ éducation tagabolo ye o ye famille kɛcogo yɛrɛ de bɛɛ n'i ka fini don cogo de do ne bɛ se ka nin robe in don ka taa dɔw fɛ yen a b'u gêner u b'a fɔ k'a ma se ne bolo ma mais ne bɛ se k'a don ka se n bolo la o de ka di dɔw ye mais ni ne ye n don fana dɔw bɛ se k'a fɔ ko ne ye musokɔrɔba ye o cɛw yɛrɛ bɛ yen n'u musow bɛ fini belebelebaw don u b'a fɔ k'e ye musokɔrɔba mun na e tɛ se ka pantalon don u bɛ tila ka bɔ u bɛ taa pantalon tigiw nɔfɛ mun na n'i ye ɔrɔbuba don u b'a fɔ ko mun na e bɛ ɔrɔbuba don mais à quoi sert i muso bɛ se k'a bɛɛ don bɛɛ bɛ se ka fini sexy don mais ça dépend dɔrɔn a bɛ dépend mara kɛcogo de la mɔgɔw ka mara tɛ kelen mais ne kɔni bɛ min fɔ mɔgɔw ye fini ko in bezi bɛ fan bɛɛ fɛ ne bolo fini tɛ référence ye fini tɛ référence ye mɔgɔ yɛrɛ de kɛcogo i ka fɛn bɛɛ. mais munna u b'a fɔ k'u tɛ cɛ fɛ cɛ mun iPhone t'a bolo o tuma iPhone yɛrɛ différence ani Samsung différence mun de b'o cɛ dɛ o tuma ni iPhone b'i bolo wari de b'i kun. Bon moi perso iPhone ko tɛ référence ye parce que depuis ne ka iPhone mara daminɛ cɛ ma deli ka iPhone san ne yɛrɛ bɛ baara kɛ ka iPhone san yɛrɛ ne ka iPhone fɔlɔ marali o bɔra ne fa de la ne kɛlen ka bagi sɔrɔ ne fa ye iPhone san ne mais o kɔfɛ marque minnu bɛ ne bolo ne fa t'a dɔn ne mais cɛ ka sanni tɛ ne cɛ min b'a dɔn k'a delila ka iPhone san ne a bɛ se ka bɔ ka kuma ne ka iPhone san ni wari bɛɛ bɛ ne yɛrɛ de kun iPhone ni wari o si tɛ mɔgɔ fɛn ka taa mɔgɔ côté la o ne bolo iPhone t'o ye mais caman mɔgɔw ka idée tɛ kelen mɔgɔw ka idée tɛ kelen mentalité tɛ kelen iPhone ko c'est pas genre iPhone ko ye moyen dɔɔni dɔrɔn de quoi a bɛ se ka kɛ n'a b'i yɛrɛ bolo i bɛ se k'a san ye comme quoi cɛw fana bon cɛw y'a yira musow la sisan yɛrɛ de donna mais iPhone san ye et puis n bɛ nin k'i la sinon fɔlɔ olu tun tɛ yen o. donc o ye kuma la i bɛ fɛ k'a fɔ sisan ni cɛ bɛna iPhone san ka di ma donc a bɛ fɛn dɔ ɲini u bɛ k'o de kɛ iPhone ko yɛrɛ dɔrɔn tɛ san o ne ba a ye san min ba kɔnɔ a ye san pour kɛrɛmu 50 ta a ka san ka d'i ma il faut que cɛ n'i ka bɛn fɛn dɔ de la. dɔrɔmɛ 50 o baden de bɛ kɛ yan dɔrɔmɛ 50 aw bɛ bɛn fɛn dɔ la ne ma ne fɔ de mais a baden de bɛ yan donc kolon fɛn bɛɛ kolon bɛ a ɲuman bɛ yen n bɛ fɛ k'o de fɔ ye dɔrɔn muso ɲuman bɛ yen comme muso kolon bɛ yen muso bɛɛ tɛ kelen wa cɛw k'o bila hakili la muso ɲuman bɛ yen muso kolon bɛ yen wa hali sini muso ɲuman ma ban donc nul n'est parfait. donc ladilikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin jeune fille ma sisan. bon ladilikan min bɛ ne bolo restons toujours positif diɲɛlatigɛ la mɔgɔ tɛ taa k'i da kan to n'Ala y'i da fɛn o fɛn kama i b'o sɔrɔ ka sɔrɔ kamele tɛgɛ tɛ ka sɔrɔ fosi tɛ c'est vrai mɔgɔ bɛ kamele tɛgɛ mais ni kamele tɛgɛ sera yɔrɔ dɔw ma i b'i sen bɔ a la mɔgɔ genre an bɛ caméra la kuma bɛɛ ma na fɔli kama mais pour moi mɔgɔ bɛ k'i yɛrɛ de quoi i tɛ kɛ fosi ye i yɛrɛ kɔ diɲɛlatigɛ ye wagatini fitini dɔrɔn minnu b'a faamu olu de b'a sama ka se yɔrɔ wɛrɛ. I bɛ se ka ladilikan dɔ fɔ aw ɲɛna parce que sisan musomaninw fɛnɛ an b'an ɲɛ ta ɲɔgɔn fɛ n'an tugura an ɲɔgɔn kɔ n'an ɲɛ bɛ an terimuso ka habillement kɛcogo la an b'an ɲini ka ko karabalen kɛ quoi ka sɔrɔ an tɛ se ka mun kɛ quoi sisan musomanin caman pour le moment ne yɛrɛ bɛ musomanin caman dɔn u ma iPhone sɔrɔ u y'a sɔrɔ manamanako sira de kan quoi manamanako dɔrɔn a caman mais ne bɛ Ala deli u la quoi Ala k'u bɔ a bɛɛ sira kan parce que manamanako tɛ laban hali ne yɛrɛ filɛ ne bɛ finilankolon don dɛ finilankolon tɛ ne tɛ mun don mais n'i ye mɔgɔ caman ɲininka u b'i bila minɛn dɔ kɔnɔ ka sɔrɔ i fɛnɛ t'o kɛ quoi o ye tiɲɛ ye
finilangolo de tɛ se ka kɛ mɔgɔ kɛ mana mɔgɔ ye mais mɔgɔ caman ka ire a b'a fɔ ko karisa filɛ nin na fu fɛnɛ k'a kɛ quoi fu fɛnɛ ka nin sɔrɔ de. O ye sɛbɛ sɛbɛ musomanin min bɛ tiktok sanfɛ finilangolodonw na an balakaw ka hakɛ to kuma n'a kɔrɔ don ne fili kɛra kuma la bɛɛ ka hakɛ to mais n bɛna réalité de f'u ye n bɛna temps de f'u ɲɛna minnu bɛ tiktok sanfɛ finilangolodonw la k'u yɛrɛ kɛ i b'a fɔ wara minɛbalini a mini jupe don n'a kulɛti donni ninnu c'est pas joli à voir an bɛ k'an ta minnu fɛ an danbe tɛ dɛ an bɛ k'an ta minnu fɛ an danbe tɛ je dis encore i bɛ finilangolo don k'a bila réseau sanfɛ donc an minnu bɛ tiktok sanfɛla fɛnɛ la n'an bɛ k'a f'i ye ten n'a y'i ka vidéo ye n'i bɛ k'i ɲɛgɛbɛ donc an fɛnɛ b'i minɛ ɲɛgɛbɛ mɔgɔ de kɛ n'an ni bɛnna an b'i ɲɛgɛbɛ k'i yaya an b'i ta ten cogo la donc on dirait a kelen i b'a fɔ feere de don sisan ne b'a remarqué i bɛ musomanin 99 jɔ tiktok sanfɛla la min bɛ k'a bɛ fini don k'a ka complet don a yɛrɛ a sɔnni don a yɛrɛ c'est rare mais minnu bɛ k'a kɛ réseau sanfɛ artiste tɛ feerekɛlaw tɛ mais su kɔnɔ feerekɛlaw de don en un mot u bɛ su wuluw de don su de don u bɛ bɔ bɔlɔn kɔnɔ finilangolodonw ka cɛw attirer ka bila u yɛrɛ la i bɛ emani nɛgɛ ta sisan i bɛ nɛgɛ da a bɛnnala cɛ i ma jɔ a distance 5 mètres dɔrɔn i b'a ye nɛgɛ bɛ panpa ka na a nɔfɛ donc muso ni cɛ kelen i b'a fɔ tonton n ye finilangolo don e bɛ yala la carré kɔnɔna la telimaniw sanfɛ makiw la an mana tigi sɔrɔ yen nɔ finilangolo b'i la a bɛnnala cɛ an fɛnɛ b'an ɲɛsin ma an b'i mɔgɔ langolo min an bɛ tila an mɔgɔw ɲɛ la k'i bila sinon fa t'an si la an jeune si la k'an bɛ mɔgɔ hijabu complet la ou bien bazin complet la ou bien vaxi complet la k'an bɛ tila k'an ɲɛsin o ma an b'a bila an kunna de k'o suyalen tɛ an bɛ kolankulɛtinin don ka taa an danbe de feere 300 400 600 à quoi ça concerne nafa jumɛn b'o la tiktok yɛrɛ a bɛna mun de ɲa e ye 300 400 n'i bɔra ka taa baara kɛ ka taa yɔrɔ jɔsi ou bien fɛn dɔ ɲɛɲinini na i bɛ wari min sɔrɔ o la i t'o sɔrɔ yɛrɛ feere in na donc i ka question filanan ko musomanin dɔw bɛ yen nɔ u b'a fɔ ko ni iphone tɛ nin cɛ bolo ou bien mobili ɲɛnama tɛ nin bolo ou bien moto tɛ nin bolo olu tɛ furu cɛ fantan yɛrɛ de ma mara musomanin minnu m'o fɔ u bɛ taga so u bɛ tugu ba ɲininka ma ba kɛtɔ k'e furu wari tun b'a kunna u ka taga so u bɛ segin ka ɲininkali kɛ ma ba kɛtɔ k'e furu kuma n'a kɔrɔ dɛ wari tun b'a kunna e fan walahi an fantandenw de b'a fɔ ko n tɛ furu cɛ fantan ma k'a sɔrɔ a fa ye fantan a wolola fantan du kɔnɔ ka lamɔ fantan du kɔnɔ n'i tɛ fɛ ka furu cɛ fantan ma i bɛ taa baara de kɛ n'i ma se ka kalan ɲɛ i bɛ taga don baara la i bɛ baara métier baden de bɛ salon bɛ métier ka ca quoi cɛ bɛ se ka fɛn fɛn kɛ bibi in na muso bɛ se k'a dɔ kɛ i bɛ taga i fɛnɛ b'i ka propre argent sɔrɔ i b'i ka mobili sɔrɔ i b'i ka téléphone ɲɛnamaw sɔrɔ waritigi dɔ fɛnɛ bɛ yen o bɛ ɲɛbɔ i fɛ mais e b'i to i ka nin fantandenya la carré kɔnɔna la ko waritigi dɔ bɛna taga a yɛrɛ d'e ma au contraire o bɛ filɛ délinquanti de fantanden bibi in na an tuloden jalen an tulo ninnu de a jalen de don an tɛ sɔn sɛbɛ de ma o kuma de bɛ dugu la n'i y'i jɔ ne ma k'i tɛ furu cɛ fantan ma a bɛɛ n'ala cɛ ne b'i tigɛ minɛ ka taa u ka so ka tigi fa n'i ba ɲininka n'a sɔrɔ i tɛ mɔni min ou bien i tɛ to dun ne bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko awɔ n ko ye sɛbɛ ye e bɛ balo to la i bi mais musomanin dɔw fana b'a fɔ n'aw fana bɛ iphone d'olu ma aw b'a kɛ donna en retour de n'an bɛ iphone d'olu ma donna o musomanin minnu b'o fɔ u ɲɔgɔnna baden de bɛ yen est ce que olu dɔw delila ka bɔ k'a fɔ ko cɛ b'a kɛ na tan donna en un mot finilangolo b'e la yɔrɔ i ka nin ye question ninnu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɔnɔna la n t'a dɔn n'i y'a faamu o ye sɛbɛ e bɛ finilangolo don e bɛ bɔ dɔ b'a e b'a fɔ i ka mani ɲɛna k'a ka iphone san ka d'i ma iphone se tɛ i ka mani o mais n'a ye itel ni san ka d'i ma ou bien techno ni san ka d'i ma je pense que o kan ka se k'i ka affaire kɛ whatsapp ni tiktok b'o kɔnɔna na ni photo ta ko don caméramanw bɛ fan bɛɛ taa k'i photo dɔ ta dɔrɔn i kan ka diri k'a bila i fɛ ou bien i b'a k'i ka chèque kɔnɔ ka yala mais o bɛ k'a kɛ min kama o ye yɛrɛ feere in de ye o de bɛ na ni yɛrɛ feere in ye e b'a fɔ ko iphone ni iphone filɛ nin a tɛ tɛmɛ 12,000 14,000 bɛ bi na 6 ni 7 ninnu a bɛɛ ye iphone ye e b'i danbe feere nin de kama i bɛ k'i yɛrɛ danbe feere nin kama de a bɛɛ n'ala cɛ i b'a sɔrɔ a dɔw bɛ yen depuis ala k'u da u bɛ don mudi min kɔnɔna na dɔrɔn u bɛ don vie kɔnɔna na mais u ɲɛma yɛlɛn tɛ kosɛbɛ i b'a sɔrɔ bilahi a bɛ hakɛ to a dɔw ka virginité b'u la wallahi yɛrɛ a bɛ hakɛ to u ka virginité b'u la mais téléphone kama
i b'a sɔrɔ 3 poches dɔ ou bien jeune kangara kanki dɔ bɛ iPhone 12 san ka d'u ma dɔrɔn 20,000 a dɔw yɛrɛ bɛ kɛ copie ye bilahi k'u minɛ k'u ka virginité tiɲɛ a baden de bɛ bi min na n'i jɔ ne ma n'i kɔni y'i jɔ ne ma ne citizen ma k'i tɛ furu ne ma ko parce que ne ye fantanden ne sɔnna n ka fantandenya ma dɛ mais ne fana bɛ sa waritigiya in na a bɛ fɔ ne denw ma waritigiden mais i fa taga ɲininka a y'i ba sɔrɔ cogo min na ou bien i ba ɲininka a y'i fa sɔrɔ cogo min na tension bɛ e somɔgɔ dɔ la ou bien bana dɔ bɛ e somɔgɔ dɔ la wari t'a bolo moyen t'a ye m'a ye fɛnɛ u bɛ bɔ k'u jɔ ko an ye pakɛlaw ye moyen tɛ so a don ta a bɔ tantɔ i yɛrɛ de b'i yɛrɛ bila la o sinon i t'a mɛn cɛ si da ko kamelemani don an ye kamelenbaw yɛrɛ mɛn i t'a mɛn cɛ si da k'a bɛ lu ye parce que an bɛ taga baara de kɛ k'an parents ta k'u ban furu ma TikTok ka dɔnlankolo kɛ kama quoi bon an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ala ka hakili ɲuman d'an n'u bɛɛ ma dɔrɔn i m'a ye parce que personne n'est parfait quoi donc ne tɛna fɔ n b'u juger et tout bɛɛ n'a ka délire de don quoi tu vois mais consciencieusement adamaden n'i bɛ ka min kɛ n'a ka ɲi ou bien n'a man ɲi hali ni mɔgɔ m'o f'i ɲɛna i yɛrɛ b'o dɔn quoi tu vois donc ala hakili ɲuman d'an bɛɛ ma u ka bɔ o fɛn ninnu kɔnɔna la quoi u ka bɔ o délire ninnu kɔnɔna la parce que a ɲɛnama tɛ quoi pour que cɛ yɛrɛ y'i furu f'a ka danaya dɔ de sɔrɔ ka da i kan quoi o n'a ye i bɛ ko nasugu dɔw kɛ n'a sɔrɔ o de ka délire de mais o muso nasugu man d'a ye quoi mais e kɔni ka d'a ye mais o muso nasugu ninnu o profil nasugu man d'a ye a bɛ kɛ baara ye quoi donc u ka u sigi u miiri u ka éveiller quoi bɛɛ k'a yɛrɛ conscientiser k'a jateminɛ quoi minnu ko minnu t'a ɲɛnama ye en tant que femme i b'olu dabila quoi o dɔrɔn de c'est tout ce que j'ai à dire ne kɔni ne tɛna mɔgɔ juger quoi parce que bɛɛ n'a ka life style don quoi tu vois. donc o kɔrɔ u mana fɛn o fɛn kɛ e tɛ se ka kuma fɔ parce que dɔ bɛ bɛɛ la i ka yɔrɔ ye. voilà dɔ bɛ bɛɛ la quoi tu vois ne de bɛ muso furu sisan ne de b'a dɔn profil min ka di ne ye quoi ni hali ni i ka di ne ye mais n'o profil t'i la dɔrɔn donc zéro don quoi i m'a ye a bɛ se ka jouer i ka a bɛ se ka surtout muso yɛrɛ a bɛ se ka jouer i kan dɛ parce que a un certain âge quoi i bɛ nin ko ninnu na halisa i ni mɔgɔ bɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ mais mɔgɔ si tɛ ka furu ko kuma f'i ɲɛna i yɛrɛ b'i sigi i b'a ye k'a fɔ a ɲɛnama tɛ quoi i bɛ problème yɔrɔ i y'i sigi dɔrɔn i b'a yɔrɔ ye quoi i b'a essayer k'olu mauvaise habitude ninnu bila quoi voilà. ne bɛ se ka conseil min d'u ma u k'a lajɛ u ka fini furu kɔni ye ala ka latigɛ ye mais fini lankolon don u k'o dabila walayi silamɛya waralen don cogo min na bi silamɛya ma daga abada mɔgɔ ka taa fini lankolon don k'i bila circulation na a man ɲi ne yɛrɛ kɔni tiɲɛ na ni conseil min bɛ ne fɛ k'a f'u ye u k'a kɛ ala kama u ka fini lankolon don dabila o t'an ka danbe ye mali yɛrɛ danbe tɛ fini lankolon don ye u ka fini lankolon don dabila walayi o conseil de bɛ ne bolo ka f'u ye. ne b'a diyara minnu b'u ban furu yɛrɛ ma dun ka to ko fo TikTok dɔrɔn. u bɛ k'u ban furu ma ban furu ma ɲi ma ɲi dɛ ban furu ma ɲi kun tɛ dɔwɛrɛ bɛɛ ko ne ka ministre sɔrɔ bɛɛ ko ne ka président sɔrɔ yɔrɔ o la furu kɔni a ma nɔgɔn bon furu dun filɛ nin ye i bɛ furu cɛ dɔ ma i b'a sɔrɔ se t'a ye mais san 1 san 2 i b'a sɔrɔ a tigi kɛra fɛn bɛɛ ye i bɛ furu dɔ ma fana ka sɔrɔ fɛn b'a bolo kunna ma diya a ka fɛn bɛ ban i ka furu ka i jigi da ala kan o de ka fisa furubaliya man ɲi mɔgɔ ka furu o de bɛ danbe muso o de ye muso danbe ye furu de bɛ bonya da muso kan furu de bɛ muso karama ne kɔni bɛ ladili min d'u ma npogotigininw ka furu a ɲɛ b'a la baw furu la baw danbe min b'aw baw kan bɛ furu danbe de b'u kan o tumana npogotigininw ka furu walasa u yɛrɛ danbe ka da u kan o de y'an ka mali yɛrɛ danbe ye awɔ. Kayiru Goyita. Kayiru Goyita sujet dɔ de b'an bolo npogotiginin minnu bɛ sisan k'olu tɛ cɛ fantan fɛ ko fo cɛ waritigi liste bɛ minnu bolo ani ni iPhone tɛ cɛ min bolo k'olu t'o fɛ. Moi je pense que au kɔni ça c'est à revoir hein. O ye problème juguba de ye bi bi in na parce que imaginons musomani e ka taa kɛ ko e tɛ furu cɛ si ma ni wari tɛ mɔgɔ min kun ou bien min tɛ vie luxe ninnu kɔnɔna la genre c'est un problème quoi. Tu vas pas te marier avec les genre i bɛ ka fɛn minnu fɔ ko les iPhone les luxe i tɛna furu luxe ma quoi en fait i bɛna furu cɛ de ma tu vois un peu donc moi je pense que i kan ka i bɛ mɔgɔ ɲini ni mɔgɔ min ka ko bɛ taa ni ɲɔgɔn ye dɔrɔn c'est un peu ça quoi sinon k'a fɔ ko ni nin fɛn de tɛ nin fɛn de tɛ toi tu vas pas te marier cɛ bibi in na i bɛ sɔn ka mɛn ten dɛ
parce que e bɛ k'a kɛ luxe min kama luxe in bɛ mɔgɔ minnu bolo olu fana bɛ fɛn dɔ de ɲini en retour hein. Voilà donc ça serait un peu compliqué quoi. I ka kuma yɔrɔ bɛ i n'a fɔ ni luxe bɛ mɔgɔ minnu bolo n'u taara muso nɔfɛ donc c'est donnant donnant. Bon, en un mot, je vais dire que c'est donnant-donnant, même si nous avons kumani famba de quoi, mais je sais très bien que bête quoi. Mais avec kumani et pourcentage à cadre de moro famba quoi. Voilà. Mais qu'on nous fla après yɔrɔ conséquence bala. Bon, conséquences ou c'est là comme il a fait au musulman genre nous flani. Tu vas voir que genre à chamabi au te furu jona. Ouais. Ouais, problème d'où.